Mantelo be munda aw fana ne ma fo ngako jidko kele ngaw kana keni ne kungle aw kana semboala ne mo fo ya ne ma fo jidko kele anyuma na juguma ne ti fe kan to ya la abita te girigiri fo ye ngaw yo koro de ko ye ngaw sisa no olu kata girigiri mo ko ne ninge parce que o de be rezo ngaw naw ne live mi kan ne taranga ko mi ke ne de tagaranga ko la ba okay ne mata gringri kola bi mata gringri kola chini ne de tara en tant que malien de parce qu'on en a marre. Combien de jours il va monter na glone men nous bolo wa kuma bede ni no tika irifu ka doka ubi ka fendo ka doka chokoro baw asite demseni mo asite kuma o area aman shikolo bi bando yume kuma be nunu do de bolendo malien kama bi ba fo ko mali de ko mo te mali kono ko politique mon politique be kay hande ya awte se ka konye na make fuka to ka live mene ka usugi ko mali na ko mali jama bi na kono ni chokoro ba belebele ba jamjande sigleno live kono nana jama kana doro nebe mi fo iba montana oni fon ye demsenu donc li dala demsenu now inviter à Côte d'Ivoire ko événement ya fo conteste kake jusqu'à nouvel ordre aw be kisi la malu alima aw be kisi to chiama parce que kodo be ame artiste ka carrière ma anga global ame artiste ka carrière ma parce que ni bien nous faire la de be bien nous warita rodo ni ga fanu tora ka dimi kora ko sugula amai fando be bien tiga i kama jamana ni jamana kama katiki ka fena ni ko sugu nunu be jiyo kono bima nunu bla jiyo kono mo do de be événement organisé ka kla ka foko amabo ka mo ko warum ne ko du muna auto fo sana ko uski ka asimi do glue ala sam do glue ka mana ko fo au sona au mason ni mana ko mi be sena zonya de lu ni zenta ni mana umukumine wa chema soro ya ni tem sebe koyi iba montana wele baka kana concert lo tigere de selu ko fofolo no be ka mo de wele ko concert be ka mo ko waru mu na ko du ka kla ka foko ma bo suno ne ma mo shi bole rezo ina ka foko iba ka concert ka teke ka ifeno fo iba montana be dongli minda c'est comme les chicken jaffa koli ou ka donglu yode et puis iba montana ma kuma ere fo dongli na ko be ke kuma ye ko be ke jinyo buli kuma ye ay chene fo akodomi akun ganeno ivoirien koro una nu e réfugié on ni bara bi ablena on dala ivoirien ñu datu malien ñu ngaw de fo ayo de fo côté horonya yi ay galontika horonya do akanga ke ko ero var guerre chauffer les ivoiriens betara malila alnera umu fo ngapane beka nga malien ni fo ivoirien aw wa problème la mala domna aw musigle no nay ko beba kana fo ivoirien ngode be digi mola i digi dalo no minga yakila tigalo no minga kola kwa ko ni ngonte ko ni ne yere di ore na na fie ko non katebe ali sisa ne dalentala. Wallahi Black Panther jusqu'à aujourd'hui moi je crois pas que ko indo problème ye mali sorodom ivoirien ne be kan ali sisa ne be ski ka ivoirien ye mali on a to sugu dola erosola abina avant soro on le souhaite pas hein? Mais on malafia ne manaye ko mali bi problème na domi amunya na ngomo folo munu mena fo ko on est là pour vous au lieu de cycler ne mana ivoirien cycler réseaux sociaux la malienne na amina sane be kano yete sekabo bene da balbane abene umu dabali bakane dongo ni ne fere betununa mo foiti malien ne réseaux la fo ivoirien ko ken ni général yo côté dabla aw de folo be kele wuli
Non, ma belle qui s'est flamme, non, qu'on a l'état de quoi faire, nous, au diable, on va faire que les Maliens sont en train de nous insulter. Et puis, ils sont forts, hein. Ou forts, là, nous, non, la gare, comment qu'on de quoi? Ne ma nous qu'à live, ne be temedi, al netenjo. Katake. Ivoirien ma foi soro ka visibilité soro na TikTok ka fo malien nini Ivoirien ma foi soro TikTok sanfé ka visibilité ke fo malien nini oh mais a jobi malien on fana na dondo la parce que Mali autorité de fana siglembe ko na yen nini nga ko kaso do be so na yebe se ka malien ta to di kibo nini ko tejo oyanga autorité de noy uba neni ubikla ka fo ko nanye denye kangu jabi ko na antara malla kamedo kasola amemuge encore d'aller me kola anya fo nyana ani jamana wore mo ni nyokonche ay boy aya fo malion damaka na nyokon panini me jamana wore mo mi mana boka mali benini aya tasara no kara pour un oui pour un ne kambuchi ne ni général ke maliena na kera erzon katukuna la kana barkaduna ma autorité ne benta fo ya ne ninta makun fe domina non fenema boka fatika ka bu baw nyela ne te halalai nintara malla no be min kena obo kena che ko be sene ne bu nini min nana malla no be min kena abo kena nu yanga famani ni ambu ka famani nu ya faune na ambu fanini nu ya banin bila ambu banini ali armée era la fanini banini be awre kelono ka amine ka andi be ma raison kaya ko anga éducation quelle éducation qu'elle a en famille ni chou en babi ni clé anti ka exprimer mo banka aw fene kelono ka juru an kana te jiembe ka tawrom na bi aye boni yoro ina aye boni nunu nche suno dunula ni ko nimisa baga ya ayre fo autorité malienne fo be nimisa nashini bilay talay eniumye mo be ni sokoma mo be ni chufo ite malien be boloko ka bala kibe boka faso mi no fe keleka aw nyebe jonna kamaliko keleka bi autorité malien aw nyebe jonna bi kamali de family raison kaya che mali de sambaka kuma chankunu de malika keleke baka kuma chankunu de amina same na le itebo malika keleke baka kunchi kunta ba eruzola dafara kunta ba folo ni kunye malien kelenini jama ferantane kunye jigi TikTok ngone ngera umukumbola un groupe de pumebo mais bi muna mo chite bo ibe boka autorité mi défend autorité kele me klaki do kasola auta do ko politique kele ko réseau de dobi ko ali auta neni mafoya ngaw ka mo do recruter ko neni autorisation duma video kala minu la meleno yere ayen ne autorisation duma personnel la tede men ko suguna nyogona ayew autorisation ko nenge personnel tede kata bagado sigle mai ko ne autorisation men bolo tede ka fuye no mi ye jamana beneni ayu fanu paneni o kanga fo malende be mi mo mi bora jamana wera kono o te jamana bla nyogona ko ere o ya yera kun kadadi parce que a folen to lu ka dugu kono ko ni jamana wera mo malien be a yera de ne goshi ko di wali dema ne ma se ko de famnya maliko la dugu wera mo ko nunu ba on fana bani ni an kakla kata malla kata anarge ko ni fane ni ki bani ni wa mfli fabara ne muso ye ka nata ni bese eche ko juwe de
ni faneni ni baneni mfli fabara ni ye muso ina ou bien ni ye che e kana no ko ni akela wane fla wo bi vilo era de mena ka fo ko no ko ni be saka na ya to ko mi ene ja ubita an fana baneni baka no réseau la a be saka do mali kono ka tout clé ka kono mais an minongo ko ni ninte ko an fe kama anta sara anti saka muna ni kele be keto ko di fa neni e jian wuli ko e depuis kuma jme ba neni kara ka jian wuli depuis kuma jme ko bo kana kantanta sara ko koro ko e madi éducation e ni da juga ku interdire no armée ta fo no militaire be da juga ke mun na we parce que avec kele la di kele e kele di awo neni ni bi kele la di tubabu fe no mogo be mogo datu ko la olu yoro be mogo mina kume kaso la mais ni liberté d'expression cybercriminalité musulma bole aya ke au kaso ni mogo mi sera autorité ma c'est votre droit outrage à magistrat ayo ko inda oma ayo ko inda autorité ma outrage à la magistrat no mi sera autorité mogo compétent ma iban sorenya aya ka vidéo kede ka fembeke no mi sera autorité compétent ma iban soranya loi yoro fene be mi keleno ka harcèlement interdit mi keleno ka koro interdit no mi fene ser kera au victime no sera au mana ka plainte ayo tiki ka plainte ta no bo traité ko ma bo traité mais ka loi voter ko ni mo fla klela réseaux sociaux la ko lubeta datugu ko cyber ko no ni mbori da ko no réseau la ko loi to ko cybercriminalité ki ba ka kaso kono na o man ni kaso impuli ka po no ka fe on fo kanya ka formule to ko wera la fo ka fo de da juga le mana ke he ni ko ma ban folo de ni ko ma ali damne parce que ça enduro de ambende wani ko yera wulila de loi de cybercriminalité de nana malio malafia galo e harami de pas fora ko ni malien de ninga réseau la ka be datugu ni malien de ninga réseau la abe black kaso de la malio malafia de pas fora domina malien famato réseau ka malien bamato réseau ka aye fendo de ke ko ka kodo glan na kera ankera victime de ala ata chagabe ata modèle fallait ay modèle fallait ne no ko net na la meleke légitime défense non tora fauka uba la fo nintara mala no benke butel la bengala parce que nyebo nyala o de djie ayi dudu ansengana nous be autorisation dan fenema ne ma fo ka dama andama ni nyon chede mais ni jamana mo wera yigulila mali no fe malion fa malion ba dudu ko autorisation dan ma bani ubina do sano no dusu be malien den fene kono no dusu tan fene kono ubina do la sano na dabe lotissement de la o vient na be boro de kono ebi malion wulile pour no ka ivarion dénigrer wa pour ka dongo de ivarion de balane be réseaux sociaux la on kamade mo xotite ka foy bola mun na nay anga autorité de asama ni yaye mo la ngolo personne insignifiante be wuli malien be batanta malien be anga côté bonya mun na nay kele mimbe Côte d'Ivoire contre Mali ni nyonche ano a fora de kono ngene ninga kambe kaso soranye asiminga dogo kunkelen dorondama ko malien be roro réseau kaya uka une semaine de travaux dorondi uka la jenaum babi ni varion fait anto bila italay uka dogo kunkelen dorondi ama uka dogo kunkelen dorondi ko bo malien de febe réseau ka non ivarion bora ma dugu wera fode ngo Côte d'Ivoire de parce que ko ya labote kuma be dobe bu fe ko to nyini ka fana banini be ka bok u dere nu ya ke wallahi une semaine doba to dotale dogo kunkele ni doma to dotale nete bate balaire mais ko jabilité ke ko parce que quand est islamé awo ko ni teta arjine
kɛlɛ de kɛlɛ de n'i sɔrɔ ko j'ai vécu insulté nomi ba bobara sigi turu de fɛn sanfɛ i ka fɔ ma ɲamɔgɔ den ngi ku sɔrɔ n ka fɛn jugɔrɔ ko j'ai vécu insulté kelen ni fila malien bɛɛ fa tantɔ a ba tantɔ e t'o fɔbaga dɔ réseau kan toi tu viens me demander ko j'ai vécu faire moi j'ai vécu faire ngi sɔrɔ n ka commentaire la ko j'ai vécu faire saraka denya kuma la j'ai vécu faire o ko ninnu de bɛ n tɔɔrɔ u b'u juden de ta ka judaya ko kɛ ka tila ka n'u yɛrɛ kɛ victime ye victime tɛ kɛ yan n'o y'i sɔrɔ yan ko n ye jɔn y'a la an bɛ fɛn yɛlɛma sisan n ye jɔn y'a la e b'o fɔ fa de b'i la ou bien su de bɛ ka kɔmi i biɛ baara la i tɛ su min dɔn n k'i sɔrɔ yan ko qui a fait e b'o fɔ ne qui a fait e ɲɛ tɛ kɛbagaw la de combien de jours sigilen tɛ ça fait aw de b'a kɛ mɔgɔ tɛ kuma ni maliyɛn kelen bɔra ko oui maliyɛn bɔra n kama e t'a tapoter yɔrɔ la et ta commentaire ou là après de bini il wérene là quoi qui a fait moi je t'ai pas vu là-bas. Vous croyez que TikTok une porte une fenêtre là ne devait film rock moloma ne de meye ni live nous nay il be semaine trop il be mo do kala tento après bini il wa ne ka téléphone ko qui a fait akfo mbe segeba kataka iba birisa comment on ban ni yoro de ka tekere foro o de be ni sondia sarakadi nge esora e ko ni be don bi glo ma mo wera foko ni e ko ni eta sebe ko qui a fait e be ne yin ko qui a fait à quelle heure tu n'es pas là-bas je t'ai pas vidé ah na ko mo dalé ma soko ko mo ta flé di konti doromani de ba mbebolo ne te bo kele la télé ne be yala de ka patrouille ke ka fembe flé ka soro ka bo kana nsigia dore ga na yin na ko nye join ni na o kuma na hone de amangene de ngulo de bana so mi bana de bana ambe bote ka golonti ka ne na ka soro ma ndi ne join ni na ubi ka shubla mo ka republa mo ka ko mana ko no fe kirikara ko sente se bakoy ko kele de kado e kele mteba malio era do de ba do ko balo le meya sanjo lo be ka mo no tu ko fla la ate ko wera nyanyini est ce que malio ba do ko balo le no ma be no ibe kele la mo fe ate ka chika kila sirante koy au de bando anta udon. C'est ça qu'il s'agit. C'est vous qui connaissez les Maliens. Nga mene namba udoni. Kuma bedi. Ni bacha anta udon. Wa ambe avancer ka sorote. Wa mo era di tawla mene. Ni bacha mo tawla. On de ko oxygène pili. Aw de bo ira réseau nga ndodo. Parce que no ma foko on awteye réseau nga ere. Aw nyebe Malien jume sikle na tokonyina na aw kungule. Aw de be tokonyina Malien kungulo ga. Aw ma Malien bo gento to ka taw glono bula. Ay Malien to blague o dorani foroy aw ka Malien to blata na obesi aw tiso aw botara aw nyeba ko bloggeru glonglo na Malien jongu aw nyebe Malien na ka collage ka na ko bloggeru wala sa ka kontu ka grinya ngaw de be Malien ka video tikete ka ke ko fengono e reso video tikala beta udia Malien ka video garasa e aw de te balwa ngaw de be garba sa na Malien ka video wari aw de be garba sa na nga video wari o ne musubakana vie andala aw mana wuli Malien alors que no Malien ta ote vie video de bawla vie bawla dia buluteru erenini ko bina réseaux sociaux ta mo dala vaka fo recycler lo ko concert do de kumia ni iba montana concert intechien ako mo lafia ay mo de war na ka du wakata mo ko war sukuma minu nye ni concert organisé aye mo ko war sukuma aye iba montana to ko doroni taka mo ko war mne ka du concert foité ama sigera kuma ta kanile c'est des arnaques pire que là arnaqueru de do parce que de minkara chenina o mo pilili avali be wuli ko iba montana tana ka foité ko en fin aka chen to ko blaka bawda montana ta do ko garere ni manu mangame on a triste pour lui il était triste koro be montana do o mo ko tamo la koy aw ma ke mo la iba montana ka papa katem ko lay o ta do ko garere iba montana tana chale ama me ko chale di fari bawla gensa concert kana kere gensa be balu o mo ko tala
Iba Montana de be do ko mama dongli da na ko ka be bodo ma le de be boko ma ya dam ne bi o de Montana ambo ka pumala c'est un bébé na ko Iba Montana est malien de Iba Montana il est né en France français noir de Iba Montana aba meda ni wolola yani français ou fait nationalité de ni Iba est nationalité française de ni abga fam afana batumbe yani aw Iba yanga dendi ni mo ma foy ne afoy aw te bara fait bara e mo fa kunyana l'argent facile aw de siglo no l'argent facile kala ma réseau ka o te dowere malion fanu baneni abadabla aw fana baw wala saka compte monétisé aw ba dabla naw ma dabla château rouge na mi sora bo ba sote ka jabakala chantan nimna dola aw ma obla ko ayla ko digane naw yela na ko diga kana ya no kana u banene ko barama ni tara château rouge ko no bi iri kele abewiye kuna kun ko jiri aw no nyedo nyokona suna ante flan aw visa de be mali on bolo France aw mali on ye visa te kudi ana to ko te kele aw ga passeport ko no visa de siklembe mali on madame ne bi de visa de siklembe on ga passeport ko ni malien de na le ko diga visa o ba sora somgo ye wari min do visa la akelen kunoro obe chama bode obe ivarien keme ka zodagi boza teme ma o de bita ko di dala ka dese boza songola ka mo weli aw jol dale me aldi shini sanduru mali boza war sora ka do boza kono libi kono koni aw de be bulutaria la réseaux sociaux sans fait wala saka boza war sora ka do Europe aw de bina usige réseau ka kana mo nini ni ye malien ye ka dembla ko diga wallahi bilay o ba soro ay wardo visa la ka senge c'est taibli o ba soro kokseru ya bolo dunka bolo ba ay visa bo amason ay visa bo amason abe fa karsa kungelara ka ko gelara o tigi bi yere soro ko diga antini ni tara jitiga yorola ni mo e bakilinyi ibi malien compta la duru malien te ko diga antini on ni visa de siglendo ya o kuma na ba ombunya ana to te kele wa ndu sukolo te kele wa na kunti kele malien de jitiga sirala a somo de sara visa la di apina mo toro france ko na no kante la fia obolo katoka mo toro katoka mo doya katoka mo buruja aw nana france dron aw ma foyi soro ka téléphone mene ka o sigi Covido kababara ma Covido wa okele te jo mi men fara ite malien ne da ou kwa kola kwa ite malien ne da ou kwa kola kwa o de ben fara ite malien ne da ou nga kola kwa abe mene Côte d'Ivoire kono ka balabala ka chichi ka bla ba onda yala ite malien video kala bolé djena ka dafe al kansali be ngo seru amina il pleut dehors et te sandi là parce qu'elle veut sortir na kadi abla palier la doni couloir kono ay takana e doni anga lafia akaya nyela ka te seka bo awo te di ay ni kulushi mu bay mbala ni nga bongo jugu c'est bon ça tu vas partir c'est bon c'est bon mais attends ay ni kulushi bala de ni nga bo aka kulushi de ndala akay te say beta oh ite seka takena masanji de fleur ete sana et tu vas dehors
ati ta kana mare mo shebe kana ma ne nyana ngawo be jali kono ne ne ba kana ma me se flo kono de sanji de flere de nyebe sanji la de bana ta sangana de ne ma de am mi ba no ma o ba fraka folo de ne be mi foya ay faraka ba mo wala Attends tes chaussures. voilà no concert ko kuma yi iba montana ya ka dongli da bi aya da shini tika ni ye dongli da aula o ka juguno ni o bolla o be malle ko na al shino tari refugee o yo da e bari de la tika ni jan fa ko lile ada iba montana e fen fo bura mama o ka juguno min fora aw mai Sortir t'as même pas. aka dongli da to ko dudu iba e min fo bura fama bura mama be se ko fo ma il peut Mais attends. iba e min fo bura mama a be se ka fo ma Mais c'est Ah, sûr c'est- avant de sortir. ati sere iba e dongli min da na e fama burama 200 san fe fo duguma o be se o clancha fora o tay ngono cheka dongli da to ko do de awo Papa. mais mi digrane la koina pour que il a accepté d'aller faire concert chez vous o de digrane la ka kula akun kan ga fo de ntina awo aya accepté kunjumena kata concert la o de majani akuba wa accepté wala ne dama do koina mais mi ya obe ka boy iba montana koina ko na malion ne ni ko dawla de ni wila soma live de menenenu ba kele abewye ivarien panelu de siglendo ka malion ga video cortiquer dongo do soma iba fo ko blogger tout fait ko ci amoshi ki bikle video de la mona auto de cortiquer ma ko so be video de ke mona auto de cortiquer lolo bote be video de ke muna uta de cortiquer ngote abijangono problème te kota ubule o bi datu ko dossier kana u bala maliona o yaw nodi parce que malion kelo ni bi klakata tegara fo au point fort lay amne ko video kono ah amne ko video nuna tegara kulengalay voilà aw ti kuma ka dugu ka kuma shi iba fo ko problème taw ka dugu inay aw de kolono ka kungote ko globali kula e bu bala be ki ngenge ko kwa ko voisin ta chien ko de ka no ko ne yere tay e be sengere ama e malon la fialo no ya parce que aw de be client chuni clé aw ko usani mo min lu to ba udi da aw ko usana wi da an sonare ma o to tanda aw sanoyi an sonama mais on taw to fo aw sanoyi de an sona an taw fani aw sanoyi de an sona mais on taw bani aw jobe kele na de mais aw de be kele lay bo sa aw ni aw jobe bingal kele aw ni aw sisa jonne bineno jonga aw de wulila ko buna taw ka dongli dalauta ko ko lu korata ko te ma on taw lable a wakati utara jupu batigi do pantalon batigi do labo o era ka pantalon sengele o bene ka jupu bo yo lu gloglo ko le ka dongli dala yo ko na bono lu yo ko ka to ko lu la korata ko ka visibilité o do luma e mo ko minu era te ka dongli dable o sengano yolu dai utara jeneba jabala bogana depuis arafat ibalo lembe sugale debordo isgi laivula ajeneba abu wara au fait depuis 2010 fait encore baredo dotarota ta sondu koroko lado o version jara we alam akumba to teni o la pndi fo ko ala o ka fen su korolen ka be se ka ke fenyene mai aide yalam ne kata debordo ne kan ko ka to ke klipi o fena tara furuki anindo ka to be nyaami version premier mbora o nyana
a bɔra ni version min ye a ma kɛ foyi ye na y'a dɔn ko déborde dɛsɛra k'a tɛ se foyi la bilen ala aw yɛrɛ ivoirien y'a dɔn dɔnkili tɛ se ka lamɛn mais an y'aw to yen n'a ye Zeraba jaba min déborde o dɔn o nana ka tɛ ni dɔnkili dɔnkili don i b'a fɔ ko déborde tɛ jɛnɛba yo muso dabali banna n t'a dɔn muso dafali ɲuman ne yɛrɛ tɛ foyi mɛn a ka kuma in na k'ale bɛ julakan fɔ jɛnɛba yo muso dafali ɲuman jɛnɛba muso dafali pin jɛnɛba muso dafali pan jɛnɛba a kiriki jɛnɛba u sinbaraba jabatigiw fɛnɛ caman cɛ ɲɔgɔn kɔ déborde ye dɔnkili rectifié de k'ale y'a da jaba feere la jaba feere la si fasa tɛ jaba ye dugumala de anw fɛ yen dɔnkili ye nin de dɔgɔyali yɛrɛ de don dɔgɔyali de don a y'a modèle bɛɛ yɛlɛma k'a sansi bɛ